jemo la o de tunu memo la o de Allahu ko be de be o de la ne ko ni mogo bala ala e segre min dinama Allahu la ni mogo bala ka ta je jamana mina iba sebe doro ko Allahu o hui ibi to ko seba ko be o jamana to ko seba ko ya fama ni jamana to ko seba ko ala ngo jege ko do de be jege la mogo ma fam jege sans fait duguma jege o de mo ba ha jega ni jega bla gele ka tata mana aga gele tani yo nyota duguma ji duguma na o ya ga gele de o to mana jega avion na ma de do ji ala subhanahu wa ta'ala ji be kun bla nyona ji be kun be nyona ko ji wo baji wo abe kun be nyona baji ba da mana la gena bo kulu la kana wolo e ki tleba ne bi tabla fo Nigeria bi tabla baji ko ji de le ko ji la bi tabla ide awo atita bon mo ko furu hono abita ko jila ni jibbe kun be nyona o mana ne be fe ka ta jien jamana mina sisa ala to go dingele ni ne flena to ko Allahu o te mangutu ye kwa ton nu be an fe voto ko ala to go banani ato be mangutu ye fokili wala odi Allahu ni to ko seba kono ka jamana to ko seba kono iba ke 7 fitini kata jege nyene ma nyini bosu fe ka do jege da ko ba fo jege ngo mine be fe kata Canada mi fe kata kono Canada jege ngo ne fe kata America mi fe kata kono America jege ngo ne fe kata France i kata kono France wallahi billahi ala ti fa fi be ta jege so jamta hijila sangro ya fa moi otomana ni de ça fait Allahu wallahi ni alo go ala odela a koro ale koro kelen doro de be Allahu la kamana ga masa abana odoro neta ni go wadudu kanu masa ni go samado jigi seme masa me mi ya bede kamana ga parce que ala doro de kamana te ganete dave do dole kamana ga ala kan be so ma ami ala kan Mamadou nam unyama nawa aku kutlu mada ang me moru gadda luka amina moru tajo ay me na mago nyini na amina dodo luruma munu awa ike nyini ngalike ay akain ko fam plabo nya ala kan be so ma kira na so dungo ko so ngoro en nana zora emission na bi ala kan be so ma kira kan ko so sallallahu alaihi wasallam ivo nam wala nyafu nyana kafiri o ba fa kafiri ta foyi kafiri da kunde ati foti fi ka don ko islam de bora kafiri wallahi odu de ne ko mana ko kala menu be bama ko yade to ne kan kafiru ma ni amo ke odan duru woro o ye kelengele ni de ada ni do mo ke da sabadro kafiru wala no kum vara dro ko di bagi o mana kana kafiri nenni qur'ana da ko kana kafiri nenni qur'ana da ko ti o to mana ne be mi vo kafiru ye kafiriya ni islamaya be na fo dumsani ni makoroya chani dumsani hakil ma makoro ba hakil bala amana so ngo damina fo o damina abina dala ko jaaka kuma jeen fo o mana kafiru inya ba nga islamaya la ho hawla wulo to mana islamaya to ni do na islamaya la do na bina islamaya do wallahi islamaya chen ne bise ko bakli na islamaya de kama ne be ka to wallahi ko bakli ne bise islamaya de kama ne be ka to men iti islamaya noro don ciu ngo abena fo adama de hal mo gam no islamaya kono mais cheni tobu dusukuna ni afuyo ko ni yere mine ko ngo ko ala bin ngo ngi ngo abshi olubi yere mine ni o kedo ko ala ngo ngi wishinga ko wardi ye kwa wari wallahi ça fait olu fe ko wishinga wardi ye kwa parce que hakili lafiya ka bo wari o to yew hakili lafiya ka bo wari to ye kwa ni ye fo jahili nyana ko ni ngo ndo ala ko ala bin ngi dro na be so la akana so abugo sora la ima fam ono te kile sen ali nyana don baga kira ko fati me don ala ko me sen ali ja dahiri mena fa ka wuli ka ta yala ga nyini atita delli gede ada barado de ke nda sen ali ko di delli ke era malien delli faras la me baraka ni dugu jera bi tanga fewla ni mi ga moli to de bi yelo sega ni yelo sega he ala ay gere bu defa ama gere bu defa yalla la de defa gere bu de umbe qur'ana kala na uka karam ko kerefe ni qur'ana kala bana o bita furula ni furu ni bora furula o bita dogo yini no bora dogo yini nyogoshi wati de gere bu de yalla wati nyogoshi wati o bita yalla nyogoshi la ba mana o mi nyosoro abita yalla ka nyonyinu fe kana to karam ko fe mo so somya fe amse ka anga balo soro ka kalanke me o de bora la be dugu be je dro dun sani mi no ba o bugo dro bita lokoti boati kelenda ata jo fila kira Muhammadu Sani yala kira kira ka Sani do ga temeka sabe bo mo goga ya ke delli yere de islamé do ya fama ni minu ngogo maga ni jamana ko bi delli kala oge delli kala te jamana jumena nga delli de dine do wala ni delli kala on fa do ba ko islamé wallahi utafla dine wara mai ko islamé wallahi billahi delli mai wallahi delli mai de mamnu ni delli ka kan olu bi delli ke
mais mɔgɔ ci deli k'a ci ti do dala wa hali ti den ɲɛnama wolo mɔgɔ i denw balo deli nafolo la a den si tigɛ fɛn hakili to a la t'a la lagosili sira fɛ u bɛ kuma dɔ fɔ dɔ yɛrɛ tɛ ko saraka dun nɔ don aw ka misiri kɔlɔsila ninnu misiri gardien ninnu aw k'a dɔ den lajɛ k'o kɛra karamɔgɔba ye mɔgɔ bɛ t'u ka sarakaw n'u ka fɛnw de d'u ma ye bilayi mɔgɔ balola saraka piripara ninnu na u bɛ sɛ minɛ sisan ka n'a da sɛw an sɛ nana o sɛ minɛnen don sa saraka bɛna da o cogo di o b'a sɔrɔ muso in sigilen don karisa a cɛ de bɛna don sinamusoko la sɛ ko e dalen filɛ cogo min na n'e ma se ka pan sinamusoko in kana se ka ɲɛnabɔ saraka jugu bɛɛ bɛ d'a kan walima karisa bɛ nin jɔyɔrɔ in nɔfɛ o saraka jugu bɛ da saraka minnu kan o b'o cɛ ka t'o di karamɔgɔ an ye nin den ka dugawu k'an ye ne y'a tula ye ni ɲu kana n'i ka saraka ye ne t'a minɛ o n sigilen filɛ bamakɔ bɛɛ e nana i ka saraka ye ne t'a minɛ n t'a dun kana nana ye mago t'a la parce que ne b'a dɔn i bɛna saraka minnu di ne ma a sɛjɛ saraka worojɛ saraka kuma min fɔra ka d'a kan ne bɛ dɔ dɔn o ɲɛna taa n'i ta ye dɛ taa n'a ye o mana maa o maa i ka denbaya balo bɛn ni saraka dɛri ma ko ko gɛlɛya de don gɛlɛya tɛ dɛ ayi bilahi n'i y'a kɛ gɛlɛya ye n'i y'a kɛ gɛlɛya ye don dɔ bɛ nɔgɔya ma mais san kelen bɛ saraka dɛli la walahi gɛlɛya tɛ don dɔ de bɛ gɛlɛya mɔgɔ ma i bɛ t'i balima dɔ dɛli don dɔ bɛ gɛlɛya mɔgɔ ma i bɛ t'i sigiɲɔgɔn dɔ dɛli mais e yɛrɛ de bɛ kɔrɔtɔ dugu jɛli kɔrɔ ka t'i jɔ fee la ko gɛlɛya bilahi o tɛ tiɲɛ ye dɔgɔ bɛ kungo la taa dɔgɔ ɲini sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen t'o ɲini musokɔrɔba dɔw filɛ nin u bɛ ka ɲama tɔmɔ a bilahi u bɛ taa ɲama tɔmɔ ka manaw ko k'a jɛ ka taa feere u b'o perefere u ka t'u jɔ ko a y'a da ala ma k'an ni ala bila ɲɔgɔn na ko dɛli tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ dɛ o mana mali la nin de kɛmɛ laada ye sisan n'i yɛlɛl'u ka dɔrɔn ko a k'a ye giribuden fa yala ale den ni giribuden ye kelen ala k'an bɛ sɔn ma o mana b'a hakili to nin yɔrɔ ninnu de la n'i bɛ fɛ ka don dala dɔrɔn dɛli to yen n m'a fɔ k'i ti fɛn ɲini mɔgɔ fɛ koyi hali nara bɛ fɛn ɲini mɔgɔ fɛ n y'o de f'i ye fɛn min ɲini o a ɲini cogo fɛn min se t'i ye don min na o bɛ ɲini min se t'i ye don min na mais ka taa kɛ e yɛrɛ de taala o ye a ko nabara don an bɛ siniwaw ka nabaraw ye i b'a sɔrɔ olu ye golotunnaw ye an bɛ siniwaw ka nabaraw ye olu dɔw ye finikalalaw ye ni i sen tiɲɛnen don i bolo tiɲɛ dɛ o tardi e sen tiɲɛnen don nka i bolo tiɲɛ dɛ bolo bɛ se ka baara kɛ o bolo bɛ se ka baara min kɛ mun na i tɛ t'o dɔ kala mais a lajɛ dɛ ni min sen tiɲɛna k'o tɛ se ka taama o tɛ jɔ sirada la ka balo saraka la k'e bɛ kɛ fɛn ye walahi bilahi nkalon don tiɲɛ tɛ dɛ ala k'an bɛ sɔn o tuma na amina an ka fɛn kɔnɔ sisan Ibo an ye dɔ fɔ jinɛtigiw ye ka dɔ fɔ mɔriw ye ka dɔ fɔ an ka laadatigiw ye minnu bɛ yen n'olu bɛ ka ko ala ko tɛ tiɲɛ walima ko silamɛya arabu ka culture ye nkalon don silamɛya tɛ arabu ka culture ye arabuw de ye kira muhamadu gɛn ka bɔ maka a taara madina arabuw de ye imama ali faga arabuw de ye hasan faga arabuw de ye husaini faga arabuw de ye sherifuw gɛn ka bɔ yen n'u nana maroko idrissa san a nana maroko arabuw de y'a gɛn arabu damadɔ minnu tora yen Sheikh Abdul Kadir Jilani a bɔnna i y'a faamu o ni arabu damadɔ minnu tora yen minnu taara Iran ayatollah ninnu bɔra olu la ayatollah Khomeini ninnu olu bɔra olu la damadɔ sherifu damadɔ de tora yen u ye sherifu tɔw gɛn tellement que alakira bɔnna ninnu u y'u gɛn u bɛ siran k'a fɔ k'u ye kira bɔnna ye arabuw de y'a kɛ silamɛya ni arabu ka culture tɛ kelen silamɛya nana de ka arabu ka culture yɛlɛma ko arabu ko silamɛya bɛ ka mɔgɔ fa silamɛya tɛ ka mɔgɔ fa dɛ kira nana sɔrɔ arabu bɛ kɛlɛla ye Kawsu ni Azraju kira de y'a kɛlɛ fɔ ka ban o tuma na a b'a hakili to a la a bɛ k'an ka silamɛya lagosili min kɛ ko a ye kamɛti ye a tɛ kamɛti ye dɛ ayi a tɛ kamɛti ye an mago bɛ fɛn dɔ la n'an ye kamɛti ye kelen tɛ a bɛ kamɛtiya dɔn aw yɛrɛ ko golofima anw golo de ka jɛya a ko an ka laadaw aw ka laada jumɛn an ka laadaw ye jumɛn ni jumɛn ye turabu laturu Nabila Idrissa aw ka du yira n'a y'a kan laturu jiginna o de kan laturu jiginna Nabila Idrissa de kan aw ka du yira Mali la yan a bɛ nin manamana kan na a bɛ k'an ka silamɛya lagosi ko a ka laadaw tɛ laada ye ala k'an bɛ sɔn ma n'aw ko an ka laadaw jo ye arabuw ka jo tun bɛ o tun ka ca an ta ye diinɛ ye diinɛ de ye diinɛ tɛ laada ye diinɛ de bɛ laada wuli ka bɔ yen diinɛ ye ala ta de ye n'i bɔra yan n'i taara Côte d'Ivoire i bɛ Ivoirien ka laada sɔrɔ u bolo yen mais n'i taara u ka misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ selifana ye jɔko 4 n'i nana anw fɛ yan nɔ i b'an ka laada sɔrɔ an bolo yan mais n'i taara an ka misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ selifana ye jɔko 4 ye diinɛ tɛ laada ye diinɛ ye Ala subhanahu wa taala ka kabako de ye dafɛn bɛɛ jɛlen don a la laadaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ninnu ka kɔmɔkulokan ni ninnu ka kɔmɔkulokan tɛ kelen ninnu ka jo sɔnkan ninnu ka jo sɔnkan tɛ kelen n'i taara Côte d'Ivoire misiri la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah n'i nana ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah diinɛ tɛ arabu ka laada ye diinɛ ye Ala ka dima ye ala k'an bɛ sɔn amin o mana an ka don an ka fayida kɔnɔ sisan waati bɛ ka se
ɲininkali teliman dɔ b'i bolo wa ɔhɔ an balankɛ dɛ ko a ka garage tigɛ marché a ka garage tigɛ marché wa ala k'an bɛ sɔn ma k'a ka atelier lamɛn a ka garage bɛ marché a k'a cɛsiri ni ala sɔnna ma an bɛna don fayidaw kɔnɔ ɔhɔ dɔ wɛrɛ ka ɲininkali bɛ wa an balankɛ dɔ k'i y'a sigi ballon fayida ballon fayida wa awɔ donc kuranɛ ye sitikara in ko kasuwan domati bi fɛn min na sani kan na k'olu b'a la n bɛna fɔ a ye ko a k'a dɔn ale ta in fɔli ka teli a k'a dɔn kasira dɔ ma walima sukunu ko a k'a dɔn k'olu ye ko dilanlenw de ye ka don harifu la yaasa fɔcogo ka change mais harifu laseli o y'a sɛbɛnni de ye o la i bɛna jateminɛ sisan ki ku yala o ni ka in bɛɛ ye kelen o bɛɛ de ye tant que a sɛbɛnna ka ka ban an kama o de ma a kɛsira n'a dɔma o nɔ olu ye ka kumakan yɛlɛma de mais harifu b'a yɔrɔ la o tɛ yɛlɛma i ka kasira de fɔ walima i ka dɔma de fɔ mais harifu in yɛrɛ o tɛ yɛlɛma o tɛ yɛlɛma voilà n hakili la k'an ka faamu sa de ala k'an bɛ sɔn a ma dɔ fana ko siran quoi maa min bɛ siran qualitéw ka ca dabali siran bɛ yen mɔgɔ yɛrɛ dɔw bɛ yen n'i ko pa o b'a sɔrɔ olu bolila o jatigɛ siran bɛ yen i y'a faamu bana fana siran bɛ yen mais n bɛ se ka min d'a ma n'a y'o siran bubagabɔgɔ a bubagabɔgɔ daji ka ji k'a min i y'a faamu a b'a bila pewu a ma ɲi a dusukun a bɛ dusukun yoro quoi i y'a faamu a bɛ dusukun yoro maa min a ji min tɔ a bɛ dusukun yoro a bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛna fɔɔnɔ mais i tɛ fɔɔnɔ mais a bɛ sira ba mɔgɔ la pepu i ye sira min dɔn dɛ a b'a ba mɔgɔ la pepu i y'a faamu ala k'an bɛ sɔn ma dɔw ko pour que ka se a ka juru sara ale kɔni mago tɛ juru sara la a ka don an ka fayida kɔnɔ an ka page kɔnɔ dɔrɔn ala k'an bɛ sɔn ma an ka juru saratigi in ta fɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka fayida la juru ye ala de ta ye n ye fɛn dɔ fɔ a ye n bɛ segin a kan bange juru bɛ mɔgɔ dɔw la dɔw bɛ na ayatollah ye bange juru bɛ ne an b'a kɛ cogo di ne t'a genge koyi mɔgɔ si kana bange juru ta kana se ne ma ko ne ka gɛn ne t'a genge parce que ne yɛrɛ ka wari bilalen don bange la juru min b'a bolo dɛ anw ka wariw de don an ka wariw de don e ka taa wariw ta ko kana k'e bɛ n'i ta ɲini o la o tiɲɛna tiɲɛ don ayatollah baara kɛ n ye mɔgɔ sɔrɔ n bɛ sababu sɔrɔ ka n ka juru sara an kan fɛ nka u kana na nɔfɛ u kana na n ko an fana bɛ ka taa n'a mago jɔra min na an bɛ t'o bɔ a la ni bange mɔgɔw ma e kana an danna sɔrɔ nka n bɛna dalilu dɔ d'i ma min b'a to i garisɛgɛ bɛ fɔni a ka ca ala fɛ juru in sara bɛ nɔgɔya i ma n d'a m'o de la nka datugu walima n kɔrɔkɛ i ye wari bila ka na di yan ko n ka nin ko in kɛ a na kuma sera n ba kana na ne t'a datugu n t'a datugu dɛ ne tɛ tɔɲɔni kɛ o fo ni ne filila wala n tɛ fo ni alikɛma lila dafalen ala ta ye mais kan tugu k'a kɛ n t'a kɛ mais ni mɔgɔ min mago bɛ garisɛgɛ la a ye nin ta sisan an ka don dalilu yɛrɛ kɔnɔ an k'a d'u ma ne m'i wele n b'o f'i ye fɔlɔ n galen na ala la ala min ye ne da wallahi billahi ne bɛ ka dalilu min d'i ma hali n'i ma bamakɔ yɔrɔ ɲini hali n'i ma ayatollah yɔrɔ ɲini n y'a ɲini ala fɛ n'ala y'a kɛli nɔgɔya ma ala ka barika don a la tiɲɛ don ne b'a d'i ma nka ayatollah ne tɛ se k'a kɛ f'i yɛrɛ k'a kɛ ne ye mɔri de ye koyi i sogolo kana ko ala kama kira kama bani ma fɔ ko ne kana n ka denbaya balo dɛ n k'o yɔrɔ fɔ a ye dɛ parce que ne bɛ to ka nin min fɔ a k'i karamɔgɔ kama e de ne tugu n karamɔgɔ la ala akbar ne ye min ye n karamɔgɔ la ne kun y'o ye e b'i ka min fɔ i t'o fɔ bilen yɛrɛ a b'o sanfɛ nka n bɛ dalilu d'i ma ni i sera k'a kɛ wallahi tiɲɛ don wallahi a y'a ta ni dalilu min bilala neti kan mali la a bɛ n'a fɔ i ka dalilu dɔgɔya parce que u b'a fɔ internet ka mɔgɔw tɛ wa ne ye ko internet ka mɔgɔw a poussé ka yɛlɛ n ka den ma minnu y'u jigi da ala kan ka dalilu in kɛ sababu ye n ka m'olu ma kuranɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen ko sɔmadu i bɛ fɛ ka wari sɔrɔ wa sɔmadu n'i fɛ ka wari sɔrɔ juruba b'i la i bɛ fɛ k'a sara walima i ye santé dɔ jɔ i tɛ fɛ a baara ka jɔ a bɛ continuer ka taa i bɛ wari sɔrɔ walima ko yɛrɛ dɔ de bɛ yen i bɛ fɛ k'a kɛ i ka wari sɔrɔ ka taa pourtant e ye commerçant ba ye i bɛ taa feere kɛ wula fɛ i bɛ na ni wari ye sini sɔgɔma i bɛ taa verser banque la n bɛna dalilu dɔ d'i ma n'i y'a kɔrɔbɔ wallahi billahi ne tɛ yɔrɔ min na i bɛ dugawu kɛ ne ye alhamdulillah
kana taa yɔrɔ jan koyi i bɛ kuranɛ dayɛlɛ sura dɔ bɛ yen ko kul huwallahu ahadu o sura kuma dakuru ɲɛ kelen b'a kɔnɔ kɛlima kelen kɛlima don nka ismu don a bɛ wele ko sɔmadu kana fɔ lam yalid wa lam yulad o bɔ a la kul huwallahu ahadun Allahu o bɔ a la cɛmancɛ ni ta dɔrɔn ko sɔmadu i bɛ sɔmadu sɛbɛn siɲɛ 4444 a y'a lamɛn ayatollah bɛna dalilu min d'aw ma ayatollah kalo joli non a kɛ sini bilahi a y'a kɛ i bɛ sɔmadu sɛbɛn siɲɛ 4444 n'i y'a nasi sɔrɔ il faut wari i bɛ wari ɲini a bɛ lajarabi fɛn min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i b'o dɔn ne b'a fɔ sa i b'o i ka miliyɔn 3 dɔnɔma dɛ a fɔ a kamana bɛ ga i bɛna t'o kɛ mun ye i bɛna sufɛ i bɛna o miliyɔn 3 ye i bɛna bila nasi in na ni dugu jɛra a ta ka bɔ a la i k'i ko wari in da fiɲɛ na i k'a ja ka taa d'a tigi ma kana dun wari in bɛɛ b'i bolo bilahi ka taa d'a tigi ma tabdili tɛ dɛ wari yɛlɛma tɛ dɛ n dalen na ala la waati damadɔni i taara wari min dɔn a tigi fɛ a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i fɛ yen Allahu akbar k'a fɔ ko wari bɛ yɛlɛma ka na o tɛ dɛ sababu dɔ de bɛ na dɛ i ye miliyɔn min ko i b'a sɔrɔ o de la ni commerçant b'a kɛ i bɛna min mara i ka so kɔnɔ kana ko ye i bɛna min bɔ i bolo ka taa i b'o de n'i bɛna taa sanni kɛ sisan i b'o de bila i bɛna taa sanni kɛ min na i b'a bila ji la k'a fɔ k'i ko a la ka taa sanni kɛ o bɛɛ la k'o bɛɛ to yen n'i na min mara i bolo kana ko la o bɛ yen o tɛ na min taara dɛ o de bɛ na ni sɔmadu de ne k'a fɔ k'a bɛ juruw sara dɔw b'a fɔ hakili juru bɛ ne m'a faamu ne m'a fɔ i n'a fɔ jurumantigi ko dɔ bɛna nala o tɛ o garisɛgɛ sira dɔ de don ala y'a sigire di ne ma kuranɛ kɔnɔ kul huwallahu kuranɛ ça fait 120 duguma non ala ka kuranɛ magoɲɛ yɔrɔ dɔ de d'i ma o de la mɔgɔ b'a fɔ ne ye kuranɛ dɔ tɛ sɛgɛn nkalon don i bɛ kuranɛ dɔn i bɛ sɛgɛn t'i balo yɛrɛ sɔrɔ parce que n'i ye kuranɛ kalan a kalan ɲɛ i ye kuranɛ dɔn n'i ye tafsiri kɛ i ye kuranɛ dɔn i ye wazulu kɛ i ye kuranɛ dɔn mais i tɛ sigire dɔn n'i ye sigire de dɔn i tɛ sɛgɛn n'i ye kuranɛ sigire kelen n'i ye kelen dɔn i bɛ balo o la ne bɛ dɔw fɔ a yɛlɛ ne ka page kan m'a fɔ ko ni mɔgɔ ye ne ɲininka dɛ a ye kuma ninnu lamɛn mɔgɔ ye ɲininka n'i bɛ min dɔn i ni ala cɛ i b'a fɔ mais n galena ala la k'a minɛ 2019 la ka n'a bila an sigiyɔrɔ in na ko ne yɛrɛ ye dalu dɔ bɔ n yɛrɛ la ko a ye nin kɛ kilisi sira kan ne ma tɛmɛ kilisi 10 kan fɔlɔ san 5 kɔnɔ ne ma tɛmɛ kilisi 10 kan fɔlɔ m'a fɔ ni mɔgɔ dɔ ye ɲininka dɛ a ye kuma faamu mɔgɔ dɔ ye ne ɲininka n kan tɛ o ma mais k'a fɔ ne yɛrɛ de ye kilisi dɔ bɔ n yɛrɛ la n b'a di diɲɛ maa ma ne ma tɛmɛ kilisi 10 kan fɔlɔ kuranɛ fayida la m'a fɔ ni dɔ ye ne ɲininka n bɛn'o ka ɲininkali jaabi ka dɔ d'o ma ka tɛmɛ tɛ ne yɛrɛ ye n sigi ka dalilu dɔ expliquer ko a y'a kɛ nin kɛcogo in na i n'a fɔ filɛ ka sɔmadu fɔ cogo min na a y'a kɛ nin kɛcogo in na bilahi talahi ne ma dalilu san 5 kɔnɔ ne ma dalilu 20 di fɔlɔ dalilu don o don fayida kura o tɛ tiɲɛ ye o ayi hakika di mɔgɔw ma n'i ye hakika di n'u ye nɔ ye o bɛ na n'i ye hakika karam m'o fiyɛ n ko don ko dumuyalaka dɔ nana ne ma ko a to la ko hɔn wallahi a kɛra a ye ne ka dalilu de kɛ a y'a nɔ ye ne m'a fɔ nafɛ moriya la dɛ ne m'a fɔ a ye a y'a ye de a yɛrɛ de y'a kɛ o tuma na diɲɛ don o don n'i donna dɔw ka page kan i bɛ se ka fayida 300 400 da a bilahi diɲɛnatigɛ mago ye fɛn o fɛn adamaden ɲɛ bɛ fɛn o fɛn o k'u b'o nafa dɔ dɔn cɛ o tɛ tiɲɛ ye sa maa kelen t'a bɛɛ dɔn tiɲɛ de fɔ mɔgɔw ye m'a fɔ ne ka video man ca o ye dɛ ne ka video ka ca 1000 nka ne bɛ sɛri kɛ n ka video de kan ka walawala i ye k'a faamu sinon ne ka video YouTube video ka ca 1000 kuma tɛ TikTok ta maa t'o da dɔn Facebook ta maa t'o da dɔn mais don o don dalilu kura fɔ tɛ ni min fɔ i k'a faamu wallahi bilahi sɔmadu bɛ maa ka sɛgɛn ban sɔmadu de bɛ maa ka sɛgɛn ban i b'a sɛbɛn siɲɛ 4444 a nasi i bɛ wari de bila a la ka si ni dugu jɛra i b'i ko nasi in na i y'a faamu n'i ye ko nasi in na sisan i bɛ sɔrɔ ka wari k'a d'a tigi ma wari jamanko n'i ye wari yɛlɛlen nasi la dɔrɔn wari tɛ fobiye don i b'a kɔli min kɛ tile 4 kuma b'i wari da kelen to a la ayi kabini dugu jɛra dɔrɔn a taga bɔ a la i k'a da fiɲɛ na n'i ye fɛn fɛn yɛlɛlen o ye fobiye sinon wari a bila a la fo sini bilahi a tɛ yɛlɛ i y'a faamu ji tɛ foyi k'a la parce que e tɛ k'a tereke o e y'a bila a la dɔrɔn dɛ a tɛ foyi k'a la i b'a bɔ dɔrɔn sur place pour ta vangolo tɛ nin ya n'i y'a bila miniti 5 o b'a sɔrɔ a bɛɛ jara i b'a ta ka taa d'a tigi ma
nga ka taa juru kari yɛrɛ kana ka t'o million dɔnɔ i kelen k'i ko la ka tila ka t'o dun ko a tile ko dɔ bi sɔrɔ e y'a dun ne y'a dun ka ban i perdre la e ye juru de kari yɛrɛ kana sɔrɔ ka t'i jɔ ko ha u ka juru bɛ n ma juru don i la dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ ma o tɛ kelen o ye kelen Mamadou jumɛn de bɛ yen dɔ ka ɲininkali il faut i ka ɲininkali kɛ an balimakɛ dɔ ye k'ale muso bɛ fɛ ka bɔ a kunna ka bɔ a kunna ah bon an k'a ladi fɔlɔ hors antenne bɛ yen mais an ka ladili dɔ di nin yɔrɔ in na dɔw b'a fɔ ko muso bɛna bɔ o kunna dɔw muso kan ka taa dɛ dɔw ta kan ka taa hali ne yɛrɛ dɔgɔnin dɔ b'a bɔ si la n m'a fɔ nin da dɛ mais parce que ne bɛ ka lajɛ ale kelen de ka lajɛ dɔw muso kan ka taa suwa mɔgɔ dɔw bɛ yen malo se b'u ye u bɛ kaba wɛrɛ de ta ka n'o jɔ so kɔnɔ e yɛrɛ bɛ baarakɛyɔrɔ la i bɛ mana taa don hey a fɔ i ka patron ye ko n tɛ tigɛdɛgɛ fɛ furudimi bɛ na f'a ka kɛ naji ye dɛgɛ o ma den dɛ a kun e b'o bɛɛ dun baarakɛyɔrɔ la yen nka ɲɔ bɔrɛ kelen ni malo bɔrɛ kelen k'o bila so kɔnɔ ko balo bɛ du kɔnɔ muso fana tɛ bakan ye n bɛna nin ye n balimakɛ n kan di e ma n kan bɛ jama ma n'o tɛ n bɛna o muso bɛna taa muso dɔw bɛ yen nɔ an y'an da don o la don ko i bɛ hakili to a la dɔw muso kan ka taa mais n'o n'a ɲɔgɔnna tɛ muso a to a ka taa a bɛ na o maa t'a dɔn i bo ka ca f'a ka tila i la wallahi o don n'o tɛ n'i ye nin bo kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ i t'a dɔn k'a ka ca mais hali n'a kunkurunin kɛra fini na karamɔgɔkɛ i bɛna dɔn de i y'a faamu wala wallahi a bɛ muso caman i b'a dɔn ko muso taali bɛ muso o muso ma taali bɛ muso o muso ma a t'a fɔ a cɛ ye ko ale bɛ taa a mago bɛ ko dɔ de la e k'o kɛ e bɛ k'o ko in de bali i y'a fɔ i bɛ k'o ko in dɔrɔn de bali sinon taali bɛ min ma dɔrɔn i bala k'a ye a b'i sogolo ka taa o tiɲɛ na taali b'o ma i b'o baara o ka se ka karaba ka segin nka min bɛ fɛ ka taa a tɛ fɛ ka taa dɛ a mago bɛ fɛn dɔ de la e k'o k'a ye bani n'i y'o k'a ye a bɛ fara ɲɔgɔn na o ala k'an bɛ sɔn a ma wala n balimakɛ tiɲɛ yɛrɛ la i b'o kɛ hors antenne i bɛ numéro ta ni n sera k'i dɛmɛ o don n'a ma se n b'i bilasira ala k'an bɛ sɔn a ma mais n bɛna min f'i ye wallahi dɔw bɛ ka musow tɔɲɔ dɔw kɔni ta ye so i ka muso ko juru min tun bɛ na a filɛ nin mais muso dɔw fana bɛ yen olu ye diɲɛ den de olu mara man di ne ye diinɛtigi ye ne ye danbetigi ye e nanen ko ko ka di e ko k'o bɛɛ ka kɛ karamɔgɔkɛ ne fana bɛ diɲɛ kɔ n bɛ diɲɛ kɔ dɛ ne ma n ye diinɛtigi ye danbetigi ye mɔgɔ ka bonya bɛ n kan mais i teriw mana na i muso f'i bɛ jɔrɔ de i bɛ jɔrɔ de a bɛna kɛ cogo di a bɛna ni lebu cɛra wa a bɛna kɛ ta wa bilahi i teriw sigilen ɲɛna i b'i muso dɔ wele kaɲɛ 5 kaɲɛ 6 ala t'i lamɛn kuma tɛ ka na a tulo b'a la hakilima bɛɛ b'a dɔn ko dɔ bɛ yen o ka jugu cɛ ma ala k'an bɛ sɔrɔ ma ala ka Mamadu dɔ wɛrɛ fɔ an ka sɔrɔ ka Ibu ka taa jaabi dulɔ ayi o ye manamanakan ye a kana o fɔ n y'a fɔ a ye n'a ye dalilu la n'i y'o fɔ ne ma dɔrɔn ne tɛ fayida di dalilu di ma ye tiɲɛ nka a di nin ka o ye kuma wɛrɛ de sɛ don kulukulu kɔnɔ nka i kusi yan fɛ o bɛ sɛ de ma ye n'i mago bɛ dalilu la n ka dulɔ bila n b'o fɔ a nka kilisi kan ne y'o f'i ye o kilisi dɔw bɛ yen ne t'olu fɔ réseau kan ne t'a fɔ i y'a faamu sinon ne de y'a fɔ n ko turabudalaw u y'u lagosiya k'o tɛ fɛn dɔ ko turabu tɛ foyi ko turabu tɛ tiɲɛ ne ko Bamakɔ bɛɛ a wahabiya fara a wahanda ka cɛ o cɛ ko kilisi tɛ tiɲɛ k'i da m'a la tigitigi ko kilisi tɛ tiɲɛ k'i bɛna ayatollah nɔfɛ Gana n bi dati d'i ma yɔrɔ n tɛ sɔn ka dati di maa ma dɛ bilahi hali dumuni mɔnɛ i bɛ fɔ a kɔ o dama tɛ dɛ ne ni ala cɛ ne ni alikuranɛ cɛ ni dami yɛrɛ la k'i ka tawhidu ye tiɲɛ k'i ko kilisi tɛ tiɲɛ i bi na ne nɔfɛ ni nana n'a y'a sɔrɔ miliyari b'i kun ni san wɛrɛ m'a sɔrɔ miliyari 2 juru b'i la n bɛ bɔ filaya la ne ye sidankɔrɔba mɔden ye ne kɔrɔkɛ sigilen filɛ o bɛ ne mamuso dɔn an ka dugu a bilahi talahi kilisi tun bɛ ne mamuso bolo a y'a di yan ayi ne mamuso ne y'o fɔ ne ko n ka kuma dɔw ko kuma na ko n fa tɛ n ko fa bɛ yen ni mɔgɔ ko k'i ye fa ye i ye dugawuden i fa ɲɛna i fa ka dugawu i ye nkalon tigɛ o tant que ni m'i mansaw da kaburu kɔnɔ i t'olu sara sɔrɔ mais ne ye mamuso bonya ne lamɔ n'a bolo wallahi n b'a dɔn an ka dugulamɔgɔw b'a dɔn an ka dugulamɔgɔ dɔ sigilen filɛ yan ne kɔrɔkɛ dɔ de n'a fɔra sitankɔrɔ b'a fɔ a yɛrɛ karamɔgɔkɛ i b'a dɔn min don i y'a faamu u y'a fɔ ko turabutigiw ka turabu tɛ tiɲɛ olu taar'u sigi k'u bɛ kitabu ta ko karisa y'a daga olu ko fɛn fɛn turabu daga o si tɛ maliyɛn ye n'o tɛ fɛn bila dɔrɔn Bamakɔ bila dɔrɔn i ka taa Bamakɔ ni tile bɛ cɛ n tɛ dugu tɔgɔ fɔ tɛmɛ Kati kan i ka taa ɲɛfɛ dɔɔnin i ka t'i jɔ ye ko turabu tɛ tiɲɛ i fatɔlama bɛ na nka Bamakɔ y'a fɔ ko turabu tɛ tiɲɛ turabudalaw ma se ka foyi kɛ kilisi ye tiɲɛ n'i ma da kilisi la ko tiɲɛ don telefɔni kɔ tɛ dɛ na n ka so kɔnɔ kilisi kelen dɔrɔn n b'a fɔ dɔrɔn ka n bolo da i kan
ne mbolo daika ni be sotigi la étage kɛmɛ bi bolo Bamako ya ni san wɛrɛ ɲama ma sɔrɔ i bɛ loyer la mi bɔ flyer la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ngale na alikuranɛ na ni ala cɛ mais Haidara kama kana fɔ kɔni tɛ Haidara kama ne tɛ kuma jugu fɔ fɛn kan ni min ma da la ne k'o kana de m'a kɛ o de la i bɛ preuve de ye ne bɛ garisɛgɛ fɔ mɔgɔ ye delila k'a ye ko ne y'a fɔ ko a ye nin gilisi in kɛ k'a b'a kɛ tan ne t'o fɔ nka kɔrɔ tɛ ko n t'o dɔn koyi na n bolo filɛ kuranɛ kan hali n'a ka di ye k'a kɛ kɔrɔbɔ ko ye yɔrɔ i ka feere fɛn i bɛ suguba kɔnɔ client caman b'i bolo dɛ misaliya la sisan dɛgɛ feerela ninnu i k'i ka dɛgɛminɛ da i kun i ka na yan ne y'a to la bi n bolo da i ka dɛgɛminɛ kan n'i taara suguba kɔnɔ ni 5 la sanna na n gale na alikuranɛ na bilahi n bi san di électricité tɔgɔ fɔ réseau kan ne taa kɛnɛ tɛ n'a ka di ye sini i kusogolo ka na dalu tɛ cɛ manamanakan de do koyi n bɛ fɛ ka mɔgɔ da wuguba a ka kuma ani dalu tɛ cɛ kelen tɛ n'o tɛ u bɛɛ b'a dɔn n'u bɛ siran ka t'u faso la burusi kɔnɔ burusi kɔnɔma man ɲi muru de bɛ burusi kɔnɔma bolo marifa de b'u bolo village an tɛ taa village la dɛ ne denw tɛ taa village la e denw tɛ taa a kumana subagaw bɛ yen o kumana subagaya kɔrɔ ye di an bɛɛ b'a la ko subaya subaya kɔrɔ ye ko dalu do e de ɲɔgɔnna adamaden de do subaya kɔrɔ foyi t'a la ko dalutigi min bɛ ko wɛrɛ dɔ dibi la e tɛ min subaya kɔrɔ de ye nin n'o tɛ n'i ye muru kɛ k'a tigɛ ta joli min bɔ a la dɛ o kelen de bɔ i la mais dalu de b'a bɔ ɲɔgɔn na u b'a dɔn ko dalu ye tiɲɛ wa n'i ma da fɛn o fɛn na ne kɔni bɛ kilisi dɔn turabu kɔni o ye kuma wɛrɛ ye mais kilisi ne b'o dɔn n b'o dɔn dɛ ala k'an bɛ sɔn a ma kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam o tuma na an ka pa ale ta in kunna n'ale mago tɛ gulɔ fura la ka fɔ ale mago bɛ kilisi la an t'o fɔ il faut i ka ɲininkali in kɛ ne tun b'a fɛ i ka segin i y'a kana abudu fɛn istikara i y'a kana abudu bon ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a ka ko ɲɛɲini k'a sɔrɔ i ma taa fiɲɛ nin fɔ a ye nin dɔn la fiɲɛ nin fɔ a ye nin dɔn i b'o dɔn u koloni bɔ k'a yɛrɛ kɛ walima ka turabu ci Musa nana sira la ne nana ta dɔ b'a ko ne bɛ ka turabu lagosi o tɛ ne bɛ turabu dɔn k'u ko tɛ dɛ ne ye turabu kalan min bolo Musa Sogoba Mianga muso min bɛ ne kun ne ni Alahu cɛ cɛ n y'a tɔgɔ fɔ ne k'a sɔrɔ ne ma furu wallahi billahi ne ye turabu kalan min bolo turabu la ne ye turabu kalan min bolo wallahi billahi a ye ko fɔ ne a ka bɔ o dɔw n tɛ sɔn k'o fɔ ni baro tɛ n t'o fɔ réseau ka tan dɔn ne ye turabu de kalan o bolo Musa Sogoba n m'a fɔ n ka dɔnni bɛɛ y'ale ta ye mais n ka lajɛli dɔnni plupart 170 y'ale ta ye turabu la mais n bɛna min f'i ye cɛ o cɛ bɛ fɛ ka kɛ Moru ka dankɔrɔba ye cɛ o cɛ bɛ fɛ ka kɛ Ala teri ye lajɛli bila n'o tɛ ni limaniya tɛ sa diɲɛ don o don i bɛ dɔ bila i contre la n'u t'i contre la dɔrɔn i tɛ taa u bɛ to ka mɔridenw nɛgɛ ka mɔriden ban baara ma ko n'i tɛ lajɛli dɔn k'i tɛ fɛn sɔrɔ ne bɛ san kɛ yan minnu bɛna ko kuranɛ istikara kɛ n'a bɔra u la bilahi talahi ne tɛ n gungo filɛ ne tɛ turabu da fiyewu ko ne bɛ don kibaru bɔ mais ne bɛ miliyɔn min sɔrɔ kalo kɔnɔ dɔgɔkun kɔnɔ Ala b'o dɔn i y'a faamu mais u bɛ tile k'a bɔ n'u y'a bɔ tuma na k'a saraka ye sɛjɛ ye sɛ ka dɔgɔ ne ka ko la ne kɔni ne ye sɛfa la furu dilan ninnu n'a ɲɔgɔnnaw don sɛ la ilaha illallah sɛ ka dɔgɔ ne ka ko la karamɔgɔkɛ sagajigi kanfin misi n ka sɛ an tɛmɛna o kan n bɛna min fɛ malasa woro dɛ o jɔsi la o bɛɛ bila n bɛna istikara di ma komi i fɔ ko n ka segin a kan don ko n seginna a kan i y'a faamu nin ye kuranɛ aya wahabiyakɛ i bɛ nin ta nin ye kuranɛ aya ye nin ka fisa i ma dɛ n'i pa nin kunna ko o ye wahabiyaya ye n'a bilennen kɛra i la don min na i b'i sɔrɔ yan i b'i sɔrɔ yan Ala k'an bɛ sɔrɔ ma u b'a kɛ tan nɔ i y'a faamu dɔ ko ne ma ten suguba kɔnɔ a ko k'i k'a d'a ma sa ko n k'a d'a ma sa ayiwa ko n y'a mɛn ko sisan n balimakɛ n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ de bɛ gulɔ min walima n'i ka mɔgɔ bɛ gulɔ min n bɛna dulɔ fura d'i ma bamananya kan n'an ko bamananya n ka ne kafiriw ta ma dɛ an ka farafinna dɔnni an ka segukaw b'a fɔ ko bamananya dɔnni nka ni bamananya fɔra a bɛ caman kɔnɔ k'i n'a fɔ ko kafiriya fɛn de ko don o kɔ tɛ o kɔrɔ ye min tɛ sɛbɛnni fɛn ye nka a bɛ kɛ an b'a fɔ o ma ko bamanan dɔnni o la n bɛna d'i ma o fila kan a fɔlɔ ye jumɛn ye sɛw i bɛ ji min kɛ sɛw kun ko sɛw b'a min ni sɛw ye tilenna k'a min wula fɛ i bɛ taa a soli k'a di dulɔ minɛ ma n'a y'a min a bɛ dulɔ bila a kɛ o ye bamananya dɔnni i y'a faamu wa a filanan ye jumɛn ye o ye kuranɛ ye ivoiriyɛnw bi yan ne muso kelen kama ne ye maa 8 bɔ bari kɔnɔ wallahi o kɛra ne ala minɛ saraha ye muso kelen kama muso nin ye ne wele ivoiriyɛn don a ko ayatollah a ko n bɛ fɛ i ka baara kɛ n ye n ka dawulɛ sɔrɔ
ne ngi ka baara ye mo parce que ne do baara kɛ mɔgɔ mɔgɔ ne tɛ koloni da ne tɛ turabu fi i b'i ka baara de fɔ ne o do mais nana ne mun dɔn ne tɛ foyi dɔn ne bɛna ala de wele ko ala k'e mago ɲɛ i bɛ baara min kɔ a ye kuma minnu min kɛ ne ko ne ba n bɛ fɛ k'i ka baara fɛ k'ale ye suja de awɔ ne ko halisa n ko m'a faamu n y'a dɔn o la dɛ nka sunɔgɔbatɔ kunu ka di kalabanji ye quoi ne ko halisa n ko m'a faamu ko bon k'ale bɛ baara de kɔnɔ k'ale bɛ baara de kɔnɔ voilà bon ne fɛnɛ m'a fɔ n karamɔgɔkɛ ne m'a fɔ ko yɔrɔ mɔgɔ dɔw de b'a fɔ baara kɔnɔ ne ma kɛ ten dɛ ne ko k'e bɛ baara de kɔnɔ ko n ko ayiwa n ko n y'a mɛn ne bɛ fɛ ne ka mun kɛ k'ale bɛ fɛ ka dawulɛ sɔrɔ ka kiliyan ɲɛnamaw sɔrɔ awɔ billahi a fɔ ne awɔ ne fɛnɛ ko n y'a mɛn ne b'a kɛ koyi i b'a fɔ ten o piyan ne ko n y'a mɛn ne bɛ wari min fɔ a ye ne y'o fɔ a ye wallahi suma wallahi n balimakɛ nin kɛ i ka mɔgɔ la i ka dulɔ min na nin k'i ka barimani na ne ye mun kɛ i bɛ ala minɛ sara ha sɛbɛn siɲɛ 80 a sɛbɛnna min kɛ n ko nasi in na ala ne ye alijinɛso 8 kanu ni muso karisa ye ala n bɛ fɛ i ka dulɔ nege bɔ a la i ka baara la taa nege bɔ a la i ka alijinɛso kanu don a la wallahi billahi fɛn min bɛ fɔ a la nin de don muso in de ko ale bɛ baara kɔnɔ k'a bɛ jinaya la ko ne ka baara k'a ye k'a ka sanga sɔrɔ ne de ye n da fɔ kɛ ɲɔtɛ dama min ta bɛ ka fɔ n'i ye nin fɔ mɔriw b'a dɔn ko min don mɔriya wari sɔrɔ bɛɛ de ɲɛ bɛ se ka fɔ wa ɔ kuma na ne de ye n da fɔ ne ko n ko wari ci ma mais ala ye ne ma seere billahi lahara ala bɛ ɲininka ne m'a fɔ wari ci ma fiyewu ko n bɛna dɛmɛ bariko la ne ka fɛlɛ de bɛ n kɔnɔ ne ye mun kɛ sisan ne de ye ala minɛ sara siɲɛ 80 sɛbɛn ala alijinɛso ye 8 ala minɛ sara aya ye 8 alijinɛso 8 ala i k'o kanu don a la ala minɛ sara aya 8 kama i ka dulɔ nege bɔ a la i ka baara nege bɔ a la ne y'o kɛ sa n yɛrɛ ka tulu bɛ n bolo bamanan kilisiw la yɔrɔ bɛɛ b'o dɔn n ye tulu dilan k'o bila ka o nasi in k'a ka kɛ ji la k'a min o n'a kɔni ye nin min n k'a banna karamɔgɔkɛ a y'o kɛ ji la k'o da kun tɛ baara la ye ale nana o don setigiba dɔ nana baara la o setigi nana min kɛ bilahi setigi in y'a ye dɔrɔn kamalenba de nana don dulɔ min dɛ ale bɛ ka cɛtigɛ fini don ka n'i jɔ o kɔrɔ sa o de y'ale ɲininka ko bilahi ko n balimamuso o bɛ ka fɔ faransɛ na i b'a dɔn o bɛ faransɛ de fɔ ko non valeur min b'e la bilahi ka ɲi baara ma bilahi kamalenba de filɛ ka nin fɔ a ye ko e ka ɲi baara ma ko mun y'i bila na ko sɛgɛn de ye bila a ko est-ce que ni mɔgɔ ye furu k'i bɔ na kɔrɔ a ko ne bɛ furu ne ni ala cɛ a kɛlen ka nasi nin min o don dɛ muso y'a fɔ ne o don kɛra ale ka dulɔ min laban ye o don kɛra ale ka baari bɔ laban ye min fɛnɛ kun nana dulɔ min u bɛɛ jɛra ka layidu ta ɲɔgɔn ye bilahi n'i ye furu fɛnɛ tɛ na ya bilen parce que ni nana min b'a la ale b'o dɔn o ye layidu ta ɲɔgɔn ye furu la mais muso kelen in kama a yɛrɛ de bɛ to ka ko ne ka émission fɔ quoi mun kosɔn minnu b'a la o ka bɔ a la n'o tɛ ne tɛ sɔn k'a tɔgɔ fɔ muso kelen in kama ne ye maa 8 de bɔ o baari kɔnɔ maa 8 muso kelen in kama wallahi ala mina saraha dɔn ala yɛrɛ de ye ala mina saraha dɔnni di ne ma wallahi kuma tɛ dɛ eresula kuma tɛ dɛ ngale na ala la ala yɛrɛ de ye fɛn in dɔnni di ne ma mais fɛn o fɛn sababu dɔ de bɛ kɛ a la a bɛna sira dɔ fɛ quoi sinon bɛɛ t'a sɔrɔ o kumana n'i ka mɔgɔ bɛ gulɔ min n'i bɛna ala mina saraha kɛ k'a bɔ a la i b'a fɔ ala mina saraha aya ye 8 ye a siɲɛ 80 filɛ nin ala y'a ɲini fɛ i ka alijinɛso 8 kanu don a la i ka dulɔ nege bɔ a la i y'a faamu wa karamɔgɔkɛ i fɔ nin de wuli wallahi a tɛ wuli n'i ye nin kɛ a banna nin ye wɛlɛkubali ye n'i ye nin kɛ a bɛ gulɔ bila balimakɛ kuma dɔw la i yɛrɛ bɛna ɲugu n'i yɛrɛ don i yɛrɛ bɛna ɲugu sɛw ka miniji tɔ in na nka ala minɛ saraha in kɔni n'i bɛna kɛ ala alijinɛso 8 kanu donna i ka dulɔ nege bɔ n na cɛ dulɔ min man ɲi wallahi dulɔ mina b'a muso jɛ 100 na n'a taara a bɛ 20 don gulɔ la u b'a min i y'a faamu ala k'an bɛ sɔn a ma amin ayiwa dɔw k'ale bamuso ma ɲinɛ k'a bɛ san 2 bɔ quoi k'u ma se ka fura sɔrɔ a la n bɛ dugawu kɛ ala ka fura nɔgɔya mais n bɛ se ka yiri kelen f'u ye u k'o kɛ ka lajɛ parce que ne t'a dɔn bana qualité kelen min n'i tɛ bana sugu dɔn i bɛ se k'o fɔ mais n b'a fɔ a ye k'a ka taa sugu la walima n'a bɛ burusi kɔnɔ n t'o kɛ fura bolo a b'a kuru kelen ɲini kuru kelen a b'a kuru kelen bila ta la k'a tobi a bɛ ji caman k'a la n'a mɔna min na a bɛ bɔli ni fa k'o sigi kɛrɛfɛ n'o sumana a b'o min a bɛ ji in tɔ kɛ k'a ko mais min ta ye n'a y'a min a ka t'i da ka sunɔgɔ mɔgɔ kana kunu f'a ka wuli a yɛrɛ ma
n'a wulila a bɛ jaabi dɔ di yan komi n'i tɛ bana suguya dɔn tɛ se k'a fɔ ko yiri kelen bɛ se ka bana bɛɛ kɛnɛya dɛ nka nin kɔni ka fisa bana caman ma bisimila nin ye an balimakɛ dɔ ye ko fasadimi quoi fasadimi an b'a fɔ a ye ko k'a ka malo bu ɲini safurula k'a ka malo fara ye parce que n'i ko malo bu malokisɛ b'o la malo fara u b'a feere i bɛ malo fara susu k'a mugu bɔ marakakɛ dɔ de ye nin di ne ka dalilu tɛ mais n bɛna segin a kan maraka dɔ ye nin di tiɲɛ don ne b'a kɛ wa ne sɔnna ye ne b'a kɛ wa ne sɔnna ye awɔ maraka dɔ de y'a di parce que n k'a fɔ k'a diɲɛ don fɛn min dɔnnen don ne yɛrɛ y'a mɛn a ka wazulu kɔnɔna de la a y'a fayida de di ne y'a kɛ min kɛ ne y'a jɔyɔrɔ ye wa hali sini ne b'a kɛ nka n bɛ se ka dɔnniya dɔ bɛ na ne b'o fara marakakɛ in da kan n yɛrɛ ka fɛn fura la yan nɔ n bɛ se k'o fɔ ka fara a kan min ko k'a fasa b'a dimi a bɛ malo bu ɲini nka kana a b'a tɛntɛn ka malofɛn bɔ a la dɛ parce que a ka malo fara yɛrɛ de ka ɲi an b'a fɔ ten malo fara wala parce que malokisɛ b'o la quoi malo fara ɲini i k'a susu k'a mugu bɔ i bɛ situlu ɲini i y'a faamu i bɛ situlu don a la kilisi min b'a la filɛ nin ye kilisi min b'a la filɛ tu bisimilahi mugu fa kolo tugu wolo tugu fasa tugu sɛmɛ tugu miniyan wolo toto wolo tu bisimilahi mugu fa kolo tugu wolo tugu fasa tugu sɛmɛ tugu miniyan wolo toto wolo i bɛ nin fɔ a la siɲɛ damadɔ a kɛ k'i jɔsi ni fasa kɛra cogo min na i bɛ n'o lakale mais ne bɛ min fara a kan n'o ka teli hali ni kɔdimi bɛ n'i ta cɛ o filɛ nin ye i bɛ taa damɛ golo de ɲini i b'o sisi damɛ golo i b'o sisi k'o don tulu la k'o fara a kan n'i y'a kɛ hali ni kɔdimi b'i la a bɛ bɔ yen mais ni kɔdimi nin n'a sɔrɔ dabali kɔdimi de don yɔrɔ b'o kɛ an ka burusi kɔnɔna yɛrɛ la u b'o kɛ mɔgɔw la n'i ye sɛnɛkɛlaba ye u bɛ taa kɔdimi bila i la i tɛ se ka biri yɛrɛ kuma tɛ ka sɛnɛ kɛ n bɛna dalilu d'i ma taa kɛ i bɛ taa ɲamasun na ɲamasun yɔrɔ ɲama fu fara ka jigin i b'a fara ka yɛlɛ sigiri de tɔ filɛ ko yɔrɔ farala in ka taa kɔfɛ a ma k'a bɛ don an ka fɛn na k'a ka taa kɔfɛ i y'a faamu ɲama fu kɔdimi bɛ maa min na n'a sɔminen don k'a fɔ i sɔrɔ u bɛ ka n dabali a lamɛn dɛ dɔ in ye n fasaw bɛ n dimi n kɔw bɛ n dimi walima n senkuruba bɛ n dimi malo bu in i y'a fɔ malo fara in ani damɛgolo in o y'o ye nka sisan kɔdimi dɔw bɛ i yɛrɛ b'a dɔn nin tɛ kɔdimi gansan ye i bɛ mun kɛ i bɛ taa ɲama na i t'a fu fara ka jigin dɛ i bɛ ɲama fu fara ka yɛlɛ i bɛ fɛn dɔ kɛ k'a gosi dugumana fɛ k'a sama ka yɛlɛ mais i bɛ fu de bɔ min bɛ se k'i cɛsiri i bɛ sɔrɔ ka na o fu in siri i cɛ la ndɛgɛnɛ kolo n'i m'a fɔ ko bamakɔkaw tɛ ndɛgɛnɛ kolo dɔn bɔgɔdaga kɔrɔ cilen u b'o dɔn dɛ hali dumuyalakaw yɛrɛ b'o dɔn bɔgɔdaga kɔrɔ cilen i b'o de ɲini k'o bila tasuma na n'i y'o bila tasuma na n'a bilenna a ta ka bila kɛrɛfɛ i b'i den fan dɔ fɛ i bɛ fɛn sirilen to i cɛ la ka sugunɛ k'a kan walahi bilahi n'a y'a sɔrɔ u ye dabali n'a m'i bila i bɛ na ayatollah nɔfɛ ayi non nin ye i bɛ na sisan nin ye perewu de ye a bɛ kɛ de i bɛ taama ka taa taa kɛ nin tɛ wuli dɛ nin y'a sɔrɔ ni dabali don m'a fɔ bana don dɛ ni dabali don parce que dabali bɛ yen bana de bɛ dabali de bɛ bana bila mɔgɔ la mais bana dɔw bɛ yen sɔku n'a ɲɔgɔnnaw f'i ka se kolotugulaw k'o kolow tilen walima dɔkitɛriw k'o kolow tilen mais dabali yɛrɛ dɔw de bɛ sɔku tɛ dɛ n'u y'i a kɛ dikɛɲɛ na k'i sɔgɔ yɔrɔnin bɛɛ bɛ kɛ koro o dɔ la u b'a ko dalu a bɛ ni turabutigiw don kilisitigiw a ye na n'i bɛ na i tɛna nin dikɛɲɛ dɔ i bolo tant que n'i ye adamaden ne bɛ i bɛ taa wotoronin na ka taa a ka so n'a ma kɛ n bɛ bɔ kilisiko la an ka taa. Nin y'an balimakɛ dɔ ye ko muso min t'i wa yɛrɛ de ayiwa an b'a la deli ala k'an bɛ sɔn ma k'a ka taa sunsunfin bulu ɲini ani bulu ɲuman k'a tobi k'a d'a ma a ka ca ala fɛ a ka ɲi wala mɔgɔ min bɛ yen ni a t'a kɛ règle an b'a la k'aw ka hakɛ to parce que kuma dɔw bɛ yen a fɔli réseau kan a ma di ne yɛrɛ mais mago don quoi wala ni a tigɛlen don a la a ka taa sunsunfin bulu ɲini i y'a faamu a k'a tobi ka to k'a min a ka ca ala fɛ hali ni bana don a bɛ ban parce que f'a ka faamu mɔgɔ dɔw ka règle ye furakisɛ ta fɛnɛ b'a kɛ dɛ n tɛ fɛ ka den wolo ka a kɛ n da si dɔn ye fo ka taa règle tigɛ i la a tila si tɛ ala bana ye san yɛrɛ ko bamanan ɲuman na san yɛrɛ ma ni waraminɛ tɛ kelen a ko taa ninnu caman waraminɛ n'o tɛ san yɛrɛ ma tɛ dɛ ala k'an bɛɛ sɔn ma n bɛna y'a kan na ni y'an balimakɛ dɔ ye den ko ale bɛ ka den
den bɛ ala bolo nka sababu b'a la Ivo den bɛ ala bolo mais sababu b'a la i bɛ mɔgɔ caman ye o ma den sɔrɔ muso kunda o caman ta sababu ye infection nɔ ye a ye denko fura lamɛn denko bana a bɛ se ka adamaden sɔrɔ ko damadɔ wala n bɛ cɛw ta fura di ka musow ta fura di alhamdulillah n'i ye cɛw sɔrɔ madame ma den sɔrɔ madame ma denkisɛ tɛ yɛrɛ la ko madame ma den sɔrɔ cɛ caman de b'a fɔ madame ma den sɔrɔ madame ma den sɔrɔ tɛ a bɛ jɛ k'a ɲini ala ma dɔ di sisan ni muso don ni gange kɔnɔdimi b'a la walima tonso ɲimi b'a la tonso ɲimi ani gange kɔnɔdimi olu tɛ kelen gange kɔnɔdimi a tigi tɛ kɔnɔ yɛrɛ de ta a y'a faamu wa gange kɔnɔdimi tigi yɛrɛ de tɛ kɔnɔ ta mais tonso ɲimi bɛ min na a bɛ lajɔ nka yanni a ka kɔrɔbaya dɔrɔn kɔnɔ bɛ tiɲɛ o ye tonso ɲimi o fura ye min ye a bɛ fali tonso ɲini fali tonso a b'a san marabagaw fɛ k'a sisi a ye sɔrɔ ma ko marabagaw fɛ a b'a sisi ɲindi kɔrɔ bɔgɔ ɲindi marakaw ka basifin ɲindi marakaw yɔrɔ nin kɔni b'aw fɛ i y'a faamu marakaw basifin ɲindi a b'an ka bamanankan kan a bɛ marakaw fɛnɛ fɛ yen basifin ɲindi o kɔrɔlen wololen o de ye tonso ɲimi fura ye i bɛ basifin ɲindi kɔrɔlen wololen ɲini k'a susu fali tonso ye k'a bila tasuma na k'a sisi n'a sisira i b'a mugu ka mélanger n'a y'a dun hali n'a y'a tigɛ fara ɲɛ kelen don a bɛ den wolo mais a sariti ye jumɛn ye min to ka kɔnɔ ta nka kɔnɔ bɛ tiɲɛ o de ka fura dɔn mais gange kɔnɔdimi bɛ min na o ka fura tɛ dɛ gange kɔnɔdimi a tigi t'a ta yɛrɛ infection yɛrɛ tɛ sɔn infection bana min b'a kɔnɔ o t'a permettre denkisɛ yɛrɛ ka kɛ den ye a bɛ fɔ o ma ko gange kɔnɔdimi n'o bɛ muso la n bɛ fɛn fila fɔ a ye a ko hakili t'o fila la zɛrɛ nin jɛ gili min ɲɛsinnen don tilebi ma o y'a fura dɔ ye safurulayi kɔrɔn ma yɔrɔ dɔw b'a fɔ ne julafini ma ban ni muso in tɛ den wolo a fɔ k'i den bɛ taa a ka ci la ko a y'a tila e ko ten non musow b'a kɛ ɲɔgɔn na ne ka fini ma ban nin tɛ den wolo a fɔ ko ne ko k'a bɛ taa a den bɛ taa a ka ci la i bɛ taa zɛrɛ nin jɛ la a gili min ɲɛsinnen don kɔrɔn ma n'u b'a ko sanji gili san bɛ fɔlɔ gili min na o de y'o ye karamɔgɔkɛ a b'a ɲini a b'a fara bɔ k'a bɔgɔ fara bɔ a kan k'a susu a mugu a b'a kɛ nɔnɔ na k'a min karamɔgɔkɛ n'a y'a kɛ walahi hali n'a ma deli ka den wolo a bɛ den kelen wolo a k'a cɛsiri mais n'a b'a kɛ yɛrɛ a kɛli tellement ye min ni maa min laada i ka laada kɔnɔna na i ka règle kɔnɔna na i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ na k'a min i y'a faamu wa o y'a dɔ ye a dɔ fana ye jumɛn ye mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni gange kɔnɔdimi bɛ a la a bɛ a tɔgɔ ye di yiri yɛrɛ tɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na sa an bɛ yirimugu min san tan tɔnkɛ tɛ surafin zamugu wala merci surafin zamugu a bɛ surafin ni ye kɔnɔbara ko yɛrɛ la dɛ nin de ka teli muso min m'a fɔ safɛ furakisɛ bɛ k'i si ban walima opéré la dɛ n'o tɛ n'i ma opéré yan non i bɛ den wolo i bɛ surafin zamugu ɲini verre i bɛ verre wuti fa ɲɛ 4 i b'o ɲini a la i y'a faamu wa n'i ka règle b'i la don min na a bɛ hakɛ to a kuma yɛrɛ fɔli muso a bɛ hakɛ to i b'a kelen kɛ ta la ka lemurukumuni datigɛ k'a bila la k'a wuli n'a wulila i b'a siyɛnɛ k'a sigi n'a sumana i b'a min tile filanan i b'o kɛ ten tile sabanan i b'o kɛ ten tile naaninan i b'o kɛ ten karamɔgɔkɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka san 18 kɛ furu la k'i ma den wolo i bɛ den kelen da i kɔ la sangare non den sɔrɔ fura bɛɛ sirilen tɛ mɔgɔ m'a faamu quoi bana de b'an ka mɔgɔ caman na yan sinon u bɛ den wolo wala bana de bɛ mɔgɔ caman na yan n'o tɛ u bɛ den wolo mais cɛ minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen muso kelen bɛ furu o ma den sɔrɔ filanan bɛ furu o ma den sɔrɔ denkisɛ t'ale yɛrɛ la mais ale t'o kuma in fɛ parce que an balakaw an fa ko hakɛ to n cɛya bɛ wuli ani denkisɛ bɛ na kuma kelen tɛ dɛ donc nin de bɛ cɛ caman perdre foyi t'a la a ka kɛnɛ muso yɛrɛ b'a fɔ bana t'a la o bana b'a la dɛ a denkisɛ tiɲɛnen don wa cɛw bɛ maloya ka taa o denkisɛ analyse kɛ dɔgɔtɔrɔso la musow tɛ maloya n'u ka denko ye muso bɛ tile ka na ko den tɛ n bolo nka cɛ min bɛna ko den tɛ n bolo o ka dɔgɔ koyi i y'a faamu wa o la cɛw n'o b'i la n bɛna yiri kelen d'e ma zaban den gere nin ye tellement Ivo zaban den gere i b'a ɲini i b'a susu k'a mugu bɔ
n'i y'a mugu bɔ i b'a foroki fɔlɔ k'a da tile la n'a jara i b'a mugu bɔ a mugu i bɛ to k'a kɛ nɔnɔ na walima sɛri nka kana kɛ fɛn kalaman na waati damadɔ k'a kan dɔgɔkun joli nɔnɔ mɔgɔw ka farikolo jiw don jogo tɛ kelen i bɛ waati damadɔ k'a kan n'a y'a sɔrɔ dɔkitɛriw ko denkisɛ t'i la bilahi min bɛ se k'a fɔ yɛrɛ n'i ye tile 22 tɛmɛ a kan taa ko k'i lajɛ kura ye a bɛ na n'a kɛra cogo min na i bɛna jaabi di yan i y'a faamu o tuma na an bɛ denko ta jɔ yan a gili mugu surafin a gili mugu a bulu kɔtɛ wala a gili mugu mɔgɔ ko ko denko sera ka cɛmanko walima musomanko di o ye secret hors antenne a sinɔn hali filani b'a bolo ko yɛrɛ k'i bɛ se ka suruku dugutigi kɛ mɔgɔ da kama cogo di k'a kɛ juru sara a suruku dugutigi tɛ juru sarala ye min ye juru sarala ye tu bisimilahi dugukolo ka kɔrɔ tinba ye masa min ye dugukolo karaba tinba ye o masa ka kari masina karabani ka su karaba ye ka tile karaba ye n'a man ka juru sara a kana sigi a kana jɔ ne ko ala ne ko a kira a bɛ wuli k'a jɔ k'i ka juru sara mɛ suruku dugutigi t'o ye ni an balimakɛ dɔ k'a ɲininkali kɛ ni an balima dɔ ye ko barakɔrɔdimi quoi k'a barakɔrɔdimi bon barakɔrɔdimi a cɛ n'a musoya kɔnɔ parce que barakɔrɔdimi dɔw ye ɛrɛni bon ni mɔgɔ min t'a a cogoya dɔn barakɔrɔdimi qualité ka ca ala k'an bɛ sɔrɔ an ka pan kunna an balimakɛ dɔ ko an balima dɔ kan ko hépatite ani koko ne t'olu fura dɔn i k'ale balimakɛ dɛmɛ ko hépatite b'a la ayi ne t'olu fura dɔn pharmacope kɔni m'an fɛ n'u ye n wele n fa ka pharmacope bɛ yen n bɛnakɛ ka pharmacope bɛ yen nka tiɲɛ yɛrɛ la o fura n y'a fɔ aw ye kuma dɔw de bɛ yen a tila k'a bɛɛ fɔ réseau kan ne ye mɔri di ne fa ye furakɛlikɛla ye n bɛnakɛ ye furakɛlikɛla ne tɛ fura publicité kɛ komi nin secret dɔnniw sira kan i n'a fɔ denko ninnu siraw olu ni pharmacie la fura feerew tɛ kelen ye koyi a fa k'a faamu ne bɛ fura min kɔni fɔli kɛ réseau kan o ye dumuyalakaw ka fɛn ye cɛya fura i y'a faamu wa sinon a ka bana tɔ ninnu a taa pharmacope la walima farafin furakɛla ninnu fɛ yen walima dɔgɔtɔrɔw fɛ yen ala k'an bɛɛ sɔn o ma ni min ye n wele hors antenne k'a sɔrɔ réseau tɛ ne bɛ min dɔn n bɛ se k'o f'i ye sɛnɛ qualité jumɛn agriculture tɛ se ka kɛ ka sɛnɛkɛfɛn sɔrɔ wa sisan an da ɲɔ bɛ min nkalon kɔrɔbɔ ne kɔrɔkɛ min sigimɛ an jɛ mɛ mɔkɛ kelen na an mɔkɛ tɔgɔ ko Bukari Samba fɛn o fɛn bɛ sɛnɛ dugukolo kan Bukari Samba b'a bɛɛ sɔrɔ a bɛ ɲɔ sɔrɔ a bɛ sɔ sɔrɔ a bɛ tiganikuru sɔrɔ a bɛ kandiga sɔrɔ a bɛɛ fɛn o fɛn bɛ sɛnɛ ne nin de jɛ mɛ mɔkɛ kelen na bayaba fɛ fɛn o fɛn bɛ sɛnɛ dugukolo kan Bukari Samba b'a bɛɛ sɔrɔ i y'a faamu mɛ don dɔ la a ye dɔ fɔ ne ye a la a ko n'i bɛ fɛ ka sɛnɛkɛfɛn bɛɛ dugu mago bɛ jɔ sɛnɛkɛfɛn min na a bɛɛ dɔ ka sɔrɔ i ka so a ko i bɛ ngunjɛ ladɔn ɲini ngunjɛ ladɔn ani miniya folo i bɛ ninnu de susu ni ɲɔgɔn ye walima miniya golo i bɛ ninnu de susu ni ɲɔgɔn ye a ko n'i ye ninnu susu ni ɲɔgɔn ye k'a k'i ka sɛnɛfɛn la ayi walahi an yɛrɛ ye ko dɔ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ tiganikuru jigiɲɛ bɛ yen sɔkisɛ jigiɲɛ bɛ yen ɲɔ non ne nin jɛ mɛ mɔgɔ kelen na o a bilahi a jigiɲɛw de tun b'ale fɛ yen i y'a faamu sɛnɛkɛfɛn ɲɔ dɔrɔn tɛ dɛ fɛn o fɛn bɛ fɛ k'o bɛ sɛnɛ an ka Segu mara la fɛn na dugu ma karamɔgɔkɛ an mɔkɛ in tun b'a tigiya kɛ wa a ka mɔriya tun ye san kɔnɔ tile kelen awɔ san kɔnɔ ale de tun y'an ka dugu alimami a ye san kɔnɔ tile kelen dalu kelen b'a bolo n'a donna bi fitiri sini fajiri a bɛ bɔ san kɔnɔ a kan n m'a fɔ maa ti ɲuman ye a k'a ye ko hɔn dɛ mɛ san kɔnɔ a kan ka mɔriya wari min dun dɔ bɛ n'a d'a ma san kɔnɔ a kan ka min dun wari la bilahi n'a donna fitiri fɛn a b'o n ye n da don Lamakana Jagada la ne n'ale y'a baro kɛ i y'a faamu n ye Lamakana Jagada min fɔ daminɛ na ne n'ale y'a baro kɛ n ye kɛsilaw min fɔ ko fali b'a ku melenge ne n'ale y'a baro kɛ mais n'a kun donna fitiri parce que ale kun ti mɔriya kɛ maa i n'a fɔ an ka mɔriw bɛ cogo min na don o don maa bɛ fɛ yen i tɛ maa yɛrɛ Bukari Samba fɛ yen fo n'a kɛra dɛ n den kɔnɔ b'a dimi walima a kunkolo salo walima a fɛn ta k'a fɔ diɲɛ don o don ale bɛ nasi bɔ o t'a la ko san kɔnɔ a b'o de kɛ siɲɛ kelen n'o siɲɛ kelen bɔra la fo san wɛrɛ a t'a kɛ bilen ni seli ɲini kun tɛmɛna yanni seliba cɛ a b'a kɛ n'a y'a kɛ fo seli ɲini wɛrɛ ka tɛmɛ sa a t'a kɛ bilen i y'a faamu mɔgɔ dɔ de tun bɛ na ale de y'a fɔ ne ye ko ne bɛ mɔri 1000 ye k'u b'a fɔ k'u bɛ tabidili kɛ k'a bɛɛ ye nkalon ye parce que o don dɔ la a y'a sɔrɔ ne tɛ miliyɔn dɔn a b'a fɔ don min na ne tɛ miliyɔn dɔn dɛ dɔ nana ka na miliyɔn d'a ma a b'a bila a ka so kɔnɔ ye e mago bɛ wari o wari la n'i taara ko Bukari Samba ni dɔnɔ ma a bɛ don a ka so kɔnɔ taa dɔ ta ka na ne m'a faamu e b'a ko dalutigi don k'a bɛ ka jinɛmɔriya kɛ jinɛmɔriya tɛ ne mɔkɛ de kun an ka dugu alimami de kun o ye ne ba fa de i y'a faamu ne bɔlen kɔ geribuya la ten ne a ye baro kɛ dɔɔni maa mɛ a fatura ala k'an bɛɛ sɔn i y'a faamu ɲininkali wɛrɛ bɛ yen tile wa
anga do anga lamna sara la anga sura watu kuje watu yar sira ya kana buru manyina sa obina ke labande o istikara o de quoi istikara labande voilà awa ibo baka istikara ko ndila aha mina fo labande anga to menai oh nindia jo faka ndia musodo de kuma ivarien musodo ay wele ivarien do ako ayatullah ako mbifo mi dugo ki mom suy ako ye yiri do fo amba fa ma jo faka ako yere ba fo hamman ma amba fa seli fali ba ma ko segu fali anga falu ko ndata anga falu siri wotro la onga ba ma ko ba fa dugo segu fali oh aywa bon to dama do de ben yiri na sinafo kata fo Côte d'Ivoire ani Ghana ofi lo ba ko jo faka ni tara mianga ofi kata fo Samara la afo ma ko mortaba ni ha afo ni ma ko mortaba mais anga segu marala amba fo ko seli fali ya fama ba ma ko ba fo ko segu fali abe yiri kili kilisi de ben yiri na kadi iba bo na kadi ba fo murula kata bo mais ne ni yiri tana fo we tana kelen de ben yiri na o de be asani ni gebonena ni muso yɛrɛ gilitɔ marala n'a cɛna a t'a baara kɛ o de kama kuma caman ne tɛ sɔn k'a san n bɛ taa bɔ walima n bɛ taa san cɛw bolo ni ko subaw b'i nɔfɛ suya ye gindo ye maa t'a ɲɛ dɔn kosɛbɛ ten dɔn ni ɲaganw ni subaw yɛrɛ tɛ mais ne mamuso de tun bɛ den furakɛ k'an ka dugu la ale kelen dɔrɔn de tun bɛ se ka den salo ni den banana sinon n'i ci ka den salo ye subaw b'i dun i se t'a la parce que suba ti sɛgɛn a ti ɲinɛ dɛ ni suba ye nɔ bila i la ni sera dugu wɛrɛ suba b'a dɔn ko nin ye nɔ bila i la i y'a faamu o tuma na walima bolitigi k'a fɔ i ma sisan ne b'i ku tigɛ i y'a mɛn n bɛna dalilu min d'aw ma nin ye mɔgɔ minnu b'a fɔ ko n b'i ku tigɛ olu ka dalilu de filɛ nin ni ne mamuso bɛ nin di ne ma don min na a ko n bɛ nin mɔkɛ ka dalilu d'i ma a ko ne mɔkɛ tun bɛ taa Jurababa fɛ yen Dɛsɔrɔkɔbugu dugu dɔ tun bɛ an ka yɔrɔ la ko Dɛsɔrɔkɔbugu o Jurababa tun ye diliba mugadamu dɔ de ye a bɛ ka taa o la tuma min na ko kɔmɔtigi dɔw de taara a kunbɛ sira la kɔmɔtigi ninnu taara a kunbɛ sira la min kɛ u ye tɔnkɔnɔ kuma fɔ a ma a fa taara a tila o la fa tɔgɔ de tun ye Umaru mais bamananw tun b'a fɔ a ma ko Filacɛkura i y'a faamu wa o kuma na a ko fa ye dalilu da n dɔma in ma n dɔma in fana y'a di ne mamuso ma ne mamuso de y'a di ne ma ne mamuso b'a di ne ma cogo min na a ko n bɛ i tɔma ka dalilu d'i ma a ko ni mɔgɔ ye tɔnkɔnɔ kuma fɔ i ma n b'i ku tigɛ walima n na nin de ye ci ɲɛ kan an ka bamanankan la an t'a fɔ ku tigɛ kɔ o ye nɛni ye kɛnɛ kan mais an b'a fɔ ko min de ye ci ɲɛ kan i y'a faamu wa ko i bɛ taa seli fali ɲini n'a ka di i b'a fɔ muru la ka taa bɔ n'a ka di n'i y'a bɔ i bɛna fɔ a la i b'a fɔ cogo di a y'a ta i b'a fɔ tu bisimilahi jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn kɛ ala la jotigi ma se ka fɛn kɛ ala la jo kana se ka fɛn kɛ n na jotigi kana se ka fɛn kɛ n na jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la jotigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la jo kana se ka fɛn kɛ n na jotigi kana se ka fɛn kɛ n na ne ko ala ne ko akira tu bisimilahi shuba fu shuya fu ala ye shuba fa ka shuya fa dugukolo ye shuba dun ka shuya dun shuba ma se ka fɛn kɛ ala la shuya ma se ka fɛn kɛ ala la shuba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la shuba kana se ka shuba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la shuya ma se ka fɛn kɛ dugukolo la shuba kana se ka fɛn kɛ n na shuya kana se ka fɛn kɛ n na tu bisimilahi javan fu javankɛla fu ala ye javan fa ka javankɛla fa javan ma se ka fɛn kɛ ala la javankɛla ma se ka fɛn kɛ ala la javan ma se ka fɛn kɛ dugukolo la javankɛla ma se ka fɛn kɛ dugukolo la javan kana se ka fɛn kɛ n na javankɛla kana se ka fɛn kɛ n na ne ko ala ne ko akira tu bisimilahi dabalijugu fu dabalijugukɛla fu ala ye dabalijugu fa ka dabalijugukɛla fa dugukolo ye dabalijugu dun ka dabalijugukɛla dun dabalijugukɛla ma se ka fɛn kɛ ala la dabalijugu ma se ka fɛn kɛ ala la dabalijugukɛla ma se ka fɛn kɛ dugukolo la dabali ma se ka fɛn kɛ dugukolo la dabali kana se ka fɛn kɛ n na dabalijugukɛla kana se ka fɛn kɛ n na ne ko ala ne ko akira ne b'a fɔ ne ma ko kilisi tawhidu karamɔgɔkɛ jotigi n'a ka jo ala de y'a da ala de b'a fa a n'a ka jo tɛ se ka foyi kɛ ala la jotigi n'a ka jo n'a sara dugukolo b'a dun k'a ka jo dun
ayi i mana bonya cogo cogo dugukolo b'i kɛ piya i tɛ se ka foyi k'a la nin ye kilisi tawhidu ye a ye nin kɛ n'i y'a hali a kuru kelen sɔrɔ a tobi i k'i ko a la siɲɛ 7 semaine kelen dɔgɔkun kelen i k'i ko a la n'i b'a fɔ a la n'i ye cɛ ye i b'a fɔ a la siɲɛ 3 walima siɲɛ 7 i y'a faamu n'i ye muso ye siɲɛ 4 walima siɲɛ 7 i b'a fɔ wallahi suma wallahi ne yiriw dɔ ye mais an b'a dɔn ni min ye n'i y'a tobi k'a min a b'i bazɛn nettoyer i bɛ sugunɛ kɛ ka ɲɛ mais sigire bɛ yiri in na an b'a fɔ a ma ko seli fali Bamakɔ ko segu fali Ganaw dɔw ko jofaga dɔw ko mortaba a bɛɛ yiri kelen nin kun ye jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo jo do ka jotigi du jo ma se ka fɛn la jotigi ma se ka fɛn la jo ma se ka fɛn dugukolo la jotigi ma se ka fɛn dugukolo la ne ko ala ne ko aka ko jo kana se ka fɛn ne na n'a ma kɛ ala ni dugukolo la ko a tɛ se ka foyi kɛ ko a kana fɛn na jo kana fɛn na jotigi kana fɛn na fɛnjugu i b'o le ta o tɔgɔ ma Shuba fɛnjugu ye suya ye fɛnjugu ye parce que f'i k'a dɔn suba bɛ yen suya bɛ yen jo bɛ yen jotigi bɛ yen janfan bɛ yen janfankɛla bɛ yen i y'a faamu dabali jugu bɛ yen kana fɔ dabali dɛ mɔriya fɛn bɛɛ ye dabali i b'a fɔ de dabali jugu ani dabali jugukɛla sinon e bɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'a bɛ fɔ o ma dɔnni a bɛ fɔ o ma dabali de mais dabali jugu o ma se ka fɛnkɛ na dabali jugukɛla ma se ka fɛnkɛ ne na wala ala k'an bɛɛ sɔn o ma n'o tɛ ale yɛrɛ bɛ ka min kɛ ka taa kirista dabali de don mais dabali ɲuman de ye o ye i y'a faamu ala k'an bɛɛ sɔn o ma biso o minɛ k'o bila kɛrɛfɛ an ka ifo ka istikara fɔ an ka dugawu kɛ istikara min bɛ yen n'o fana ye istikara tawhidulama ye ka da ala la k'a kɛ bisimilayi kɔnɔ aya dɔ bɛ yen ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka ko dɔ ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya i ma i bɛ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i bɛ nafila jɔko 2 seli n'i ye jɔko 2 seli i b'i sigi nafila jɔko 2 seli ko i b'i sigi i b'i ka ŋaniya siri i mago bɛ fɛn min na ala k'a nɔgɔya i ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i bɛ kɔlɔsi minɛ ka wudi siɲɛ 7 ni 77 i tɛ salamu bila dɛ parce que n'i ye nafila in seli i sigilen ka tahiya kala ni yanni k'a fɔ salamu alaikum i bɛ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in i b'a sɛbɛn i b'a kalan siɲɛ 7 k'i ɲɛda salo k'i da karamɔgɔkɛ o ko ye ko ɲuman ye o ye kojugu ye sarakati min b'a la ala b'a jira i la yanni dugu ka jɛ alhamdulillah i b'a fɔ ala n'a y'a sɔrɔ nin ko in de ka di ne na ala n bɛ fɛ i k'a koɲɛ jira n na i y'a faamu n'a y'a sɔrɔ nin ko in de ma di ne na ala walahi a bɛ jira i la nin ye hakikaw dɔ ye mais adamaden danaya fana kɔnɔna na danaya wɛrɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko tigɛnga fo mɔgɔ ka tigɛnga de sɔrɔ ko la n'o tɛ ko tigɛ n'a y'a kɛ ala ka barika dɔ a la mana an bɛ dugawu kɛ komi bi ta an b'o jɔ yan an b'a deli ala fɛ ala k'an bɛɛ sababu ma an ye minnu fɔ ala ka barika dɔ a la ala k'an diɲɛ ala k'an lahara ɲɛ ala k'an kunnaja ala kana jaga kɔ ka sijan d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka barika don a la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ seyidi sharifu usman madan haidara hafizalahu ala k'an n'a kɔlɔsi an n'a ka denbaya ala k'an n'a kɔlɔsi an ni kanubaw ala k'an n'a kɔlɔsi an n'a ka kalandenw ala k'an n'a kɔlɔsi an y'a ɲini ala fɛ a bɛ min nata hɛrɛ la diɲɛ ani lahara ala k'a k'an n'a ye a bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ ani lahara ala k'an n'a kisi a ma an bɛ ala deli fɛ ala k'an ɲurun dahirimɛ nɔgɔya ma ala k'an musakaw nɔgɔya ma ala k'an ziri ma la mɔgɔw fɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman ala k'o nɔgɔya ma ala k'an kisi java ma javankɛlaw ala k'u cɛ janya ala k'o k'a ka alaya kɔsɔn o kɛ kira kanu kɔsɔn sallallahu muhammad allahumma rabbana taqabbal minna إنك أنت السميع العليم وتوب علينا أنت الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله jurua ana do page